Wariko kɔni musaka ko la a yira ka fɔ an ka cɛmancɛ fanga maaw olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na. O sen fɛ a yira ka fɔ ko UEMOA ko ale kɔni bɛna juru kɔni don an ka jamana la fo ka taa miliyari kɔni 400 ani kɔ kɔni na. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲa la olu yɛrɛ ka fɔ ko UEMOA ni ale yɛrɛ ye jɛkulu ye ni a bɛ jamana 8 kɔni ko fɔ ni an ka jamana yɛrɛ kɔni b'o la. Ayiwa a yira ka fɔ ko dɛmɛw kɔni okumu kɔnɔna la ko olu kɔni bɛna dɛmɛ don an ka jamana ye fo ka taa miliyari kɔni 400 ale ni 77 kɔni ni buruburuni kɔni na. Ayiwa a yira ka fɔ ko ni dɛmɛ in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ min ye Mali ministre min sigilen bɛ wariko kɔni ani musaka ko kɔni kunna ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Alfuseni Senu ale kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna na a y'a yira ka fɔ ko nin ye kibaruya duman ye fo ka lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ko sabula investisseurs minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ yen nɔ UEMOA kɔni na n'u bɛ dɛmɛ don jamana ninnu kɔni ye. Ayiwa o sen fɛ k'a yira ka fɔ ko min yɛrɛ ye an ka ministre min sigilen bɛ an ka wariko kibaruyaw kunna ko ale ka wulikajɔw kɔni sen fɛ ko wulikajɔ ninnu kɔni okumu na wulila ka se ni makofɔlɛ ninnu ma walasa ka yira ka fɔ ni a bɛna juru dɔ kɔni sɔrɔ. Ayiwa ko a daminɛ la juru min kɔni kun kan ka don Mali la ko kɔni kun ye miliyari 400 ale ni 70 kɔni ye nka ala ni an ka ministre kɔni ka wulikajɔw a n'a ka kumaw kɔni ɲɛfɔli ɲumanw na ko a sera ka ani maa ninnu nasɔn ko u bɛna miliyari 400 ale ni 77 ani buruburuni kɔni di Mali ma. Ayiwa a yira ka fɔ ko ni UEMOA kɔni na jamana fɛn fɛn kɔni b'a la ko u bɛɛ lajɛlen kɔni ka investisseurs kɔni bɛ ka wari bɔ walasa ni juru in bɛ se ka don Mali la cogoya min na. Wa an kana ɲina ko an ka maliyɛn investisseurs yɛrɛ fana kɔni kun b'u la min ye Côte d'Ivoire fana ta ye ani Burkina ko ani Niger olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ni maa ninnu kɔni fɛ. Ayiwa ni ko nin ye ko ye ko min b'a yira ka fɔ ko Mali ale n'a kɛrɛfɛmɔgɔw kɔni ka di ko sabula hakilina jiginna UEMOA yɛrɛ kɔni kun ye ɲangili ta ka ɲɛsin Mali kan n'o ɲangili ninnu kɔni taara kuntagalajanna fo kalo 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn ko la ka sababu kɛ CEDEAO fana ka ɲangili ye ko o bɛɛ lajɛlen ka bɔ yen ko ni Mali kɔni wulila ka yira ka fɔ ko ale mago bɛ wari la ni maa kɔfɔlen ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka wari di walasa ka maliyɛn kɔni dɛmɛ ko o ye kibaruya ɲɛnama ye ko k'a ɲɛsin an ka jamana ma. Ayiwa an ka économiste dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Modibo Dawo ale ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko nin kɔni ye kibaruya ɲuman ye wa nin bɛ ka yira ka fɔ ko Mali n'a kɛrɛfɛmaaw kɔni ka di wa ko min yɛrɛ Mali ka musakako ye ko Mali tɛna jɔrɔ musakako la ka sababu kɛ nin waleya in kɔni ye ani fana ko nin wari in bɛna ɲɛ Mali ma ka jurukɔrɔ minnu b'a la ka caman sara u la ko wa ko ka ko caman fana ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa a yira ka fɔ fana ko nin ye juru ye min ɲɔgɔnna ma deli ka don maa foyi la UEMOA yɛrɛ kɔnɔna la ni Mali bɔra a la. Ayiwa an kɔni b'a fɔ tare nin ye kibaruya ɲuman ye wa an bɛ hakilila da ani ka jigiya k'a yira ka fɔ fana ko don n'a nata an bɛna wari wɛrɛw sɔrɔ ka nin juru in fana sara. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kibaruya ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛ an ka baroda wɛrɛ la.